Kenya sanfɛ kiiritigɛso Cour suprême ye jaabiw labɔ bin tɛnɛ k'a fɔ k'u ka jamanatigi sigi kalata min kɛra utukalo tile 9 ye sebagaya di Williams Ruto ma ka kɛ jamanatigi kura ye. O den ka y'a latɛmɛ a ka Twitter bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ k'a bɛna kiiritigɛlaw ka jaabiw bonya. Somali cakɛda min sigilen don waati yɛlɛma kama o ɲɛmɔgɔ Gile Artan ko kɔlɔlɔba de bɛ u ka samiya sanji ta ko duurunan na min kɛra sababu ye ka kɔngɔ ni gɛlɛya bin u ka jamanaden mɔgɔ miliyɔn 20 ɲɔgɔn kan. Algérie duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies ka bolofara min sigilen don farafina gunkana Sahara Occidental kama Staffan de Mistura ni Ibrahim Gali ye ɲɔgɔn ye kunun kari yɔrɔ min ni Maroc jamana kɛlen don ka jate i nafa ka dugukolo fan dɔ. Nigeria mɔgɔ 2 ɲɔgɔn fagara mɔgɔ caman wɛrɛ olu balana sejanba dɔ min ye étage 7 ye Benin kɔfɛ Lagos u ka jamana faaba kɔnɔ. Tunisie sɛnɛkɛlaw n'u filɛ nin ye Oasis de Kebili k'u ka wulikajɔ walasa ka se ka waati yɛlɛma ani bana kɛlɛ tɛ ka nɔba bɔ ko min bɛ ka mɔgɔ caman kɛ k'u senbɔ a baara la yɔrɔ min lasagonen don ka lakodɔn ni sɛnɛkɛlaw ka tamaro sɛnɛli ye ka taa n'a ye diɲɛ fan bɛɛ.